Ala ka Mali ja, mai Mali ja ala ka ja, mama ja ala ka ja, ami wa bi ja fana, wallahi ka sabu ka andan be ala la andan ba ka ma fala, wallahi abi ja. Voilà. Sauf la massa. Imagine comment font ni. Ah bon, je Comme commence à... tu es jeune aujourd'hui là. Je commence à vieillir. Et pourtant, je commence à vieillir. Tête bien rasée. Voilà, merci. Bien débarbée. Non, merci. Bien dénougrosité. Tu es bien nougrosité. Allah. Yesu. Sauf la massa, allez, du coup, jambe, que na manyana. Anga faranyonga ka jabaru masatanu. Ka barikada ninga wale nyumandon. No tanuna ikado rasulu tanu mekama wajibiye. Nema ni kishi baye. Alena ka so dunga ni sahaba na binyuma gelengelembe. Olu ambu tanu ku barikada nema ni kishi buye ala ko jidi uka. Yuso na yolu tanu amba masaw foko wale nyumandon sara de tambulu ka duma. Wallahi. Uli ni tanu wale nyumandon temeneko ambe labanka do ku ya alibisa ala ku bulu kanshi uje ankoro. Amen. Kabana koro be basikura kana usi soro jangu ka toro no etu ka jidi ke lafiya la. Yusu ni sanga ina munu bi tienso bada dali ala ka ngoya ulu nanga bamba to be ka kanu ba jama foko barka da ku ni ce ka kana yala ala kanu nimisa ma kanu ba de bi kala kila koi ku ni ce uyere ka bismillah ulu fana ka kuna fone ko kana sigile ni ku bo kuna siri kono on de ba wasado fasiri sebon kono kuma la ere ko ni ba do tiga nguru na kuma bati ba o kilengele munu bi sugande an feza o de la o be ku garjige lo nyegele joko nyuma ni nyamanda ko nyuma ala ka no yawiye ka la se ko nyuma ko no ya anyeru ye ma beni ni charni o yesu akula tigini ne ga sujuru tigi utaye ala ko no ya ulu funa ye e ka do lo nyegele joko nyuma ni nyamanda ko nyuma anyo kanu nan kanu ba ye chugo mi ala ka kunje no yete yesu ku buga bismillah ka fiire ko traore marhaba bayni dum zonga kene tarase nyondum tarase alhamdulillah moro kifo aminga kene burumne bayno foli amba Allah se awama amba Allah se esajo ma ka Allah balu batra ni mo nosra davisu ani ba mamadu mama dafa ani ba mamadu ka ami fu kam jogorba fu merci be aga kene fari jole aga madamu na dew basi fo etu moro ku belajele fu ka sanugola belajele fu alasani fona biya fo magele alasani biya ya menge Alassane wa atete o féminin muro amba fo ka wali mando ale be réalisation na yo de fo CNN wo BCC wo mi e France 24 wo Deutsche Welle BBC abana nisani uta ka nga maula de bahawa awa tafli absika baraka ni yoro belajele sebela Mali be réalisation ibako c'est comme ça moro ma Mackenzie Maganaki mi awkado andwani mugadam mugadam maganje ni mo mise ka yesa so mi jane ko e wallahi mo ko makani re ka nyira le ka jala bugu laje e di jala maganda je jala bugu mam ne re de fana ko ko karabale te wa ni klef la ko chune ne bandala de net na bugu mugadam ni mo vo na nya depoye wa ni ala ka nguna ja mugadam le fo mugadam bro ale de ko karabale la vie et notre frère boy mi asa Dambélé amba foka wali mondo kana ina Bouakari ko de Bouakari awaka contrôle dirigé la contrôle Bouakari Dambélé ale fana be Gafre Krefe be Gafre Krefe on nga jouer ko la tigi be doublé de abana voilà ndesane et puis Jaré Jaré à part l'autre côté là mon frère Robrangue lui n'est pas Jaré il n'est pas Jaré lui sur dans notre cabine là il n'est pas Jaré aujourd'hui il est tout enthousiasmé aujourd'hui ibado mino Paris Barsachi ako regular ale ni so jale no la de akaka ala sago ni jugu sago mana benga ba ka sago ka mo bo bari jugu de na maru na baru ne mana na baru tetli la fana ke jamais bi afwa emi sifa yaro dio ngoni ni jamais to bi ye député abo baru emi sifa bi Bombaro abe misi faga ningoina ne re droake yuba koita ale bisonga bago jigoro nimbe invité ala na ni soga juya ko jugo yani ko fa nga directeur du Zakari Fomba
bon n'ale tora ka nisɔndiya l'autre jour jɛ ka optique voilà a b'olu wele an bɛ rappel kɛ dɛ non ale kana se wa na n'o tɛ an bɛ jɛ ka optique ka rappel kɛ dɛ o cayara ni nin ye dɛ kari kelen o tɛ bɛn dɛ ko joli han 7 de don o e k'o lajɛ o 7 de kɛ la hawla wala quwwata an ka mɔgɔ de don mais an fana yɛrɛ t'u bolo de an k'o fɔ dɛ ne y'a fɔ ten n ko lunati ko gasi ka wala o gasi kosɔn u y'an bonya k'an karama a banna jibi yɛrɛ ɲɔgɔnna bɛ maa bonya wallahi hali jibi yɔrɔ dɔrɔn kama anw bɛ jɛ ka optique mago to a banna kuma tɛ fɔnba ma kuma tɛ gasɔn kan te ma ani gorobinɛ min bɛ maaw bisimila hali o yɛrɛ dɔrɔn kama hali o dɔrɔn kama Mohamed Dramane hali olu dɔrɔn kama anw bɛ jɛ ka optique mago to a banna mais u ye sélection de kɛ u ye Mali opticien bɛɛ fara ɲɔgɔn kan tila ka Lafiyabugu ni Amdalayi joueur ta k'olu bila anw na a banna ni hɛrɛ ye ka Moriba k'o kɛ daga ye oui commission daga k'o président di Moriba ma k'a sɔrɔ ale ba ye Adɛli ye awɔ ja kɔri kala ka jugu fini ma ala ka kunna ja ala ka sɔn ɲuman na ma Moro jamana ku kɛfa ale kɔni bɛ aw ka dɔ ka yɔrɔ kɔlɔsi min awa Kuyate Keita a n'a ka awa min ye Kuyate kɛ Moro sanga ani waati ko n'i y'a ye sourire la n'a bɛ kuma la Kuyate fɛ a bɛ sourire kɛ ala ka sourire bɛ helmetikisɛ minɛ o de soirée Kuyate Sedigima walama k'a Sedigima o dɔrɔn di Kuyate Sedigima kana fɔ gafuru ye dɛ séduction séduction wala n y'a to a laban séduction ne kun ko Sedigima ala ka kunna ja ala ka sɔn ɲuman d'a ma Moro a ne mo dakura kelen a salu dɛ Kamalen ni kalmu bɛ ɲɔgɔn na a ye nɔbila kɛ ka bɛn ni bidon fana ye Youssou indicateur de renouveau kɔnɔna la n b'a ta i k'a dɔn daɲɛ kelen kɔnɔ ko min ye i k'a dɔn kiri ka sebaaya Dramane Aliu Kɔnɛ a ye kiri ka sebaaya a ye i k'a dɔn o ma da yan nɔ Daki a ko fɛn min ye i k'a dɔn minnu ka ko bɛ yen n'a fɔra ko olu kun ko ŋaniya b'u ma ka faso k'a dafiri ni ka bisi basa don furancɛ fanga o taabolo la ayiwa ko kiri o taabolo min o bolofara min bɛ yen n'o ye parquet ye cour d'appel la ale y'a jira k'a fɔ ko nin sɛbɛn kɔnɔ ko k'a bɛɛ lajɛlen ye gansan ye o kumana ko fɛn min ye nɔminɛkow ye ko k'a wuli ka bɔ ni maa masina ninnu kɔ kan ani k'a dɔn ɲangili min ni o ko b'u kun kan ko k'a wuli ka bɔ ni maa masina ninnu kun kan ayiwa ko jamakulu la anw yɛrɛ cakɛ ɲɔgɔn na an dɔ kɛ jolen b'o la n'o ye Mohamed Isu Bacili u k'a ma ko Rasbat i k'a dɔn k'a fɔ k'ale bɛ o jamakulu la o kumana ko yanni i k'a dɔn kiri a k'a ka dakuruɲɛ labanw fɔ ka bɛn ni tarata nata ye o kumana an bɛ i k'a dɔn fɛn min fɔ sa k'o ye sebaaya cɛɲi ye Mali kiri ye min ta i k'a dɔn o sebaaya cɛɲi min ni u y'o ta k'u y'u ka i k'a dɔn dalilu de jira k'a fɔ k'olu ka kanabila a b'u sago la wa u kanabilalen don u tɛ maa ka degun kɔnɔ maa ka gɛrɛntɛ t'olu bila ko la ko Mali kiri tigilamaw y'o de jira nin ko in na k'a jira k'a fɔ k'olu kanabilalen don u tɛ maa si ka gɛrɛntɛ kɔnɔ o kumana ko maa si ka gɛrɛntɛ fana to olu bila i k'a dɔn kɛbalikɛ la o kumana u y'u banban ni k'u bala ni sen Youssou ko o de la sa ko dalilu i k'a dɔn a fɔ dalilu min bɛ yen ko de i k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ka labila ko k'a sabu kɛ min ye ko ni maa minnu filɛ nin ye ayiwa k'i k'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn min b'u kun kan ko gansankolo ayiwa ko min ye u nɔ ye k'a tɛ nin ko ninnu na cogo si la nka an bɛ fɛn min fɔ ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko dalilu olu minnu n'o olu bɔra ko binsa i k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ kiri tigilamaw olu ka i k'a dɔn jɔyɔrɔ u y'u jɔyɔrɔ min fa k'a b'o de kofɔ o kumana i k'a dɔn kiri minisiriso yɛrɛ k'a b'o o de ka i k'a dɔn cɛsiri kofɔ o kumana Youssou ko min ye i k'a dɔn ale de ye i k'a dɔn kiri yɛrɛ a jɔyɔrɔ faba minnu fana bɛ yen ni olu bɛ kiri minisiriso ka baara la k'a bɛ olu fana ka i k'a dɔn jɔyɔrɔ a b'o fana de kofɔ u ye sebaaya ta ni sen wa sebaaya hakika don a dafalen o kumana ko yanni dɔgɔkun wɛrɛ cɛ o tarata nata in yanni dakuruɲɛ labanw ka bɔ ka bi kiri nin ko in kunkanko kibaruya la o kumana k'an bɛ se ka fɛn min fɔ k'o de ye k'a fɔ ko parquet ko u k'a dɔn u jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la nin ko in na ka bɛn ni kiri yɛrɛ taabolo ye Dramane Aliu Kɔnɛ ka fɔ la a ko maa man ka siga i k'a dɔn ninnu ka kanabila ko la cogo si la bilen ko sabu a sera yɔrɔ min na an bɛ i k'a dɔn o bunna kun de la Daki a ka nɔbila sɛbɛn nin an y'a sama ka bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ o ka bidon bɔli don Moro indicateur ni ale bila indépendant b'ale ta min ye Imam Mahmud Diko ka usasa ale kumana ani Mali Online o tɛ Sampi ye wa Sampi awɔ i k'a dɔn ale ka micro la i k'a dɔn Sampi kɔni wulila ka a sogo doni ni ka taa fɛ Mali Online
moro aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la imam Mahmud Diko k'a kumana fɛn min kan o y'a ka manifeste ye n'o tɛmɛna ka bɔ a ye welewele kan min da moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen ani aw ka dɔn gɛlɛya min bɛ semasi kɔnɔna na n'o tɛmɛna ka bɔ yen i ka dɔn aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la ani maaw kɔni kun gɛn bɛ ka sɔmi kuma dɔw aw ni ko walakata dugu kɔnɔ k'a fɔ Usasa Mahmud Diko k'a b'a fa ka kɛ jamana ɲɛmaa ye boro imam makila ka diinɛ ɲɛmaaya la fɔlɔ k'a bɛ jamana ɲɛmaaya kɛ i bɛ ɲɛmaa minnu bɛ se ka diinɛ ɲɛmaaya ni jamana ɲɛmaaya nka kunu i ɲɛ bɛ kamalenin ka edito a nɛmo daɲɛ kelen a ko n'o y'a sɔrɔ an tun b'a fɔ fɔlɔ ko rapɛriw ko clashɛriw ye rapɛriw ye ko clash yɛlɛmara an ka diinɛ ɲɛmaaw la bi olu bila clash la a tun ma da kɛnɛ kan n'o tɛ bi ma diinɛ ɲɛmaaw bila clash la en douce u bɛ ɲɔgɔn clash de en douce bon est-ce que nin y'o tamafiɲɛ ɲuman ye Mali ma wa talibiw fana bɛ talibi dɔ ninnu classé en douce clash sur clash awɔ bi m'o bila diinɛ na koyi mais est-ce que nin ka ɲi an ma a man ɲi hali diinɛ ma wallahi kuma tɛ anw ye wa ala ka diinɛ tɛ tiɲɛ koyi a tɛ tiɲɛ dɛ awɔ an bɛ ɲɔgɔn clash nka ala b'a ka diinɛ lakile e de b'i ta fɔ k'i ta kɛ mais ala bɛ yen a ka diinɛ bɛ yen a ta de y'a ka diinɛ o tuma an ka karamɔgɔw ye u ka sabali ni ko ko b'u ni ɲɔgɔn cɛ u ka ɲɔgɔn wele u ka sigi ka kuma hali u tɔgɔla zikiridalaw bɛ ɲɔgɔn clash m'o misali ye donc k'an bɛ zikirida fana la k'an b'o la parti pris don k'an bɛ diinɛ la bi a bɛ clanko de don c'est l'affaire de clan mais c'est l'affaire de Dieu c'est pas ça dɛ ala ko tɛ clanko non clanko de don ni ala ko nana an bɛ jɛ kelen ma o y'an fara-faralen ko clanko don misiri jɔ ko ye min silamɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ mun ye misiri kɛ 1000 ye sigida kelen na ayiwa e dun ko di Yusuf kana misiri kɛ dalu ye awɔ nasibɔ ma gulɔ bɔ sa koyi ayi o ma sa dɛ an ka taa ala k'an kunaja moro ala k'an kunaja min ye awa ni kuma min filɛ nin février kalo tile 5 min ye Usasa Leclerc Mahmud Diko ne pana awa k'a dɔn ale kuma na ni manifeste awa k'a dɔn k'a kɔni bila la min ye Mahmud Diko ye k'a y'a jira manifeste la i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko kabini waati min na ale y'i ɲinbɔ kow la k'ale y'i sigi ka kow lajɛ ka kow taabolo lajɛ k'ale kɔnɔ awa k'a dɔn ale y'i ɲinbɔ kow la ni ka taa ka misiri kɔnɔ ko de ye awa i k'a dɔn ale sigiyɔrɔ ye wa o de y'ale taayɔrɔ ye ale kɔnɔ ko malidenw ni jamana ɲɛmaa binna an ko taabolo man ɲi an ko jamana bɛ ka buruja ko waati min na nin ko bɛɛ lajɛlen kɛra k'ale y'i sigi k'a lajɛ aw k'a dɔn politiki mɔgɔw ani an ka wolomasiri tabaw ani malidenw k'u bɛna bɛn wa u tɛ ka kan kelen fɔ wa kan kelen fɔ sira t'an kɔrɔ a banna i y'a faamu bɛɛ de bɛ k'i nagakɔrɔla makara a banna n'ale y'i sigi k'a lajɛ an b'a turu d'a kun don dɔ sabu hali M5 y'o kuma kun tigɛ a banna ko an filɛ lahala min na ko a yɛrɛ nɔ b'a la ko sabu k'a ye maaw labɔ a bɛ se k'i sigi a ka tiɲɛ a ɲɛna k'o tɔgɔ tiɲɛ ta don n'a nataw la wa a banna imamu i ka baara kɛ ni hɛrɛ de don jamana in ma kɛ kana maa lamɛn dɛ kana lamɛn ni m'a dabila u b'a fɔ ko imamu ye fɛn d'i ma dɛ awɔ a ye diɲɛ lahara de di ne ma o awɔ arijinɛ a y'a di ne ma parce que maa tɛ tanu jamana in kɔnɔ bilen dɛ Yusu ne bɛ n ka tanu kɛ n tɛ tanu don juru la wa n'i y'a kɛ a bɛ fɔ a banna n'i m'a kɛ o tɛ fɔ o e ma min kɛ e bɛ fɔ k'a fɔ e ye wa an tɛ tanu don juru la dɛ fo n'a kɛra min ko ne ma u k'a fɔ ko Usazi arijinɛ di yan min ye ne balima ko Ameleki Juraba kabini ala ye n da ma tɛmɛ Kɔnɔwari kan e yɛrɛ ni ala cɛ hali yɛrɛ kɔnɔ i bɛ malo a y'a fɔ e yɛrɛ min ma i bɛ malo wallahi ko ale b'a fɔ sa mɛntanya la ko Ameriki animateur faransi animateur no n ko ne ta tiɲɛna la hawla wala quwwata la bila lazimi Roger Guy foli a y'i kɛ Roger Georges Colomé a y'i kɛ Georges Colomé bro mais a ka dɔn Monsieur Leclerc Mahmud Diko ale kɔni y'a fɔ k'ale taara ka misiri kɔnɔ k'ale kɔnɔ awa maaw na bɛɛ ko la ko nka i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la manifeste min filɛ nin a ko dɔwɛrɛ tɛ ko welewele ma da k'a de a dusukun yɛrɛ la awɔ a bɛ wele de k'an ka bɛɛ kelen ma a banna wa o fɛɛrɛ bɛ tigɛ ni fɛn fɛn hali n'ale yɛrɛ bɛ taama bere ta o kama a b'o kɛ a banna a k'a kɛ
moro ani wele ma kanti dore wala sa mali bise ka boni gele akono cogo mina mi usas leclerc Mahmoud Digoye ako awami ngere la ko ne jati mineke arama dia o tiene do jamana ngono politique mo diviser le do kale re ngono ko politique mo ni armée ko lu na benkan kelema ko jamana abse ka bo dinga kono cogo mina ko tarake se no kumbere no armée no yo ye armée di politique mo nyugu wirela olu sembo ko bela abana lizima uma bande nga l'armée no ni fana bala de abana awo moro ko mo fana bala ko politique mo may joni kay malikona ay doka fogo dokain igaga nyadda lu ni parce que ibado mino emba mbanga mana wuli Burkina chugo moro ni moro na wa bora kapma abe président wole o yoko bani ube opposition ye ko Jeffrey Jabre wa mun quand le moro na ba wele ay jaka ka baraka ni ko fe élection bana akone ya fon autoray wallahi mo ko jumene be malla alna ma bayan ta to ala alna ma biya malde ta to ala tanyini ni nata juguya wallahi kon ni yo ma di awma o doy uzazi o aywa John borondoli sigu pete kadaga kaya ga na fobi abara wallahi hal ni muru daba bla mal de ba sigi be menen ni wolo wallahi ala no dun gera ba ka muru na ba yayira awo siga ka buila de angata muru me usas Leclerc Mahmoud Digoye ako awami ale kungono ko politique mo fana diviser le do olu tla le do muru ko awaka soro anganga faranyo ngande ka laje amsaka an ake awami jakulukele ka ankwada awekado jamana jugo kwala ka laje beni kelabe temani ngonte chugo mina miye usas Leclerc Mahmoud Digoye kale ko ale ya fo ikado malido nyana ikado ko munumba mala ko ale ko jamana nyema ko bale kono wa ko tale kono bi o tale kono sini wa kale ko fo bela jele nyana ka ta feke jamana nyemaye wa ate akono bi wa manyini fana ko dogo ko awe kado kale de bika sowe ikado ka nyema osigi kado ko koni ko ma kale tisika nyema sigi ale tisika nyema bi mi talikera minga ula mi ikado awa mi Ibrahim Bogarketa ale ka fanga bine ikado ani mami be noye awe kado politique mo doye na ya foko luka démissionner moro ikado no boro strafe mko misali tauka usas Leclerc Mahmoud Digo akuka ale tsika masigi ale tsika ma wuli mi ani ya dagale ani amadu kufa uluka mani minge akoko ko mi ko niyaye amba gini anu luka kuma tsika foke ko sede tanyi wallahi sede tanyi wallahi ukuma ilege sedi ko na masigi andesele dibu ukuma fo nota manga kiti ko na masigi ka manu ye ko awako bakanga jamana dombi to fafalila tawa doko ningera nga abando mafanye de accord d'Alger ko awaka do ko kurane kolote faworete accord d'Alger ko ni mi manyala ko awami ani mamunu jera kasigi ko ambele jere ka laje mi awaka do munumbala no beke nyeni do jamana kono ani mi me nyeni do kola ko lu bwala ngalebe mi fo ko awaka do anganji jare mi awaka do kale ya fo France 24 ka ko mi ni kele ko ni ko yelma abina to bambali aywa na yere ma laje katasira do akoni bando mafanye fulo de abana ani semasiko ay ga do mana semasiko ga mi isa kaujim ani ogwena chukumina ka karto rouge irala mro awe ka do minyi deuxième mitana deuxième mita ibeka bine yani ibeka ga biwe premier mita ibeka bine deuxième mita Allah troisième mois quatrième mois ikado otangono o karto uruji o irala isa kaujimna ka gwenga wuluswa nofe muro mi flani akikado awa minye ningoni jekulu sigira mi ka boya takadale ka ngalete awekado esemati maye aleta tondenye wa bisigi ale ba sigi konu ya kechugo chugo abenedo ale teo eni jaba sigira ka jekulu sigi kale ko na fo la abito jamata de la de ala ka nguna ja ima sigi ima ajo ima fo ka sigi ka ta bunya da ila idi kanga to da ila abana note mu weredo Mali online anu olu ye awekado nko bele jele ke sampi mi independent olu ya wala
Bon prolongation mina ke yoro minye minye diaspora mawulu ko ka gwenga bo sen te fana o de mina ke prolongation nga prolongation ma bola bolo mo sira fa hidrate bora ngamere uicha ise ebiyere bani ashimi yesu ni change se kula kui abibe mo sira fa hidra amura abe fenu abibe alaka ko go sina nyoma abibe abana ne alaka je Delta News baleta wamsiru asama abora bi jotuguni kanga fo anye jere minge no jamana duruka ikado faranyonga kuluye ko some G5 Sahel na kera ikado chari jamana ofaba la ko jamena ko jamana nyema ikado asigoro langulo ntora no France jamana nyema asigoro langulo nye politiki de chazividi ka fana yo de barakewa aywa ko manele makoroni ka sigoro langulo ntora aywa ko femi ikado sangile niye ayanga jamana nyema wele ikado tilia la ningata ulu sigi ikado kafo jagarja kene kapo o kera janvier kalo kleta ani sababa fulani mugan sana ikado ko some ikado uyo toda opo invanana konga kado kama olu ye ikado haklina dota nika some intoda ko some serval ko obora ikado Delta News ka boli ikado kemefla ani biduru ni kile kono mini o kera janvier kalo kleta nduru ba fulani mugan sana ko muna ulu ye intoda ko some serval uye po asome no ya kumbenye ulu ya togoda ko some serval ka koro e jumenye ko ikado ko ni so o some kunkunye munye fransiki boloda ka maramo ka ikado yoro ta jamana ka alibi ko some kunune kunye oye serval ba aka ikado kene abu ferero de nyini o kuma yusu ko president no Emmanuel Macron yusu ka ya akanu ikado ko anaje nyon ulu ka nyonye o era kuna foni bora ka fa bela jile labo no G5 Sahel mawye ko nganga nyon kumbe njamena nga okudo sera wati mi aye dalam ne kala jumen soro aye ikado dalam ne kala mi soro o ko ngara laba na bananye fiye jugu mi bandala ni ko covid-19 ko kadara kono kalet na sekana ayo de ka dalam ne kala ye ngonga fe mi agado aunga jamana nyema wiye aunga farafin president wamsiru asama ka fola aye ko olu ko ni ko ala bogoro ke minge olu lawa olu tisra covid nye ko olu ko naturellement immunisé awo contre le covid-19 olu tara ne awo ko Afrika unga masakeo jamana nyema usake ko olu kone ko naturellement immunisé contre le covid-19 bokoroke mimbulula ala ere minge ibaye ka fo covid te fo ike ulula ko de ato ulu ya kanun kata faranyonga ni guka ikasiga moke o ka ye ni fere min tige ne no politiki ye ikado ka sigila langulondo o ma bali farafina jamana nyema ukatu ka jereke o kumana ko fe mi ikado ka fo faransi presidanye akanga fe min don akanga don ka fo ko ulubuka akanga don ka fo farafina amfona ka dambe unanga siko nanga dongo beino akanka odon ko nafa ere ibaye ka fo ko adola ko on de bidumuni nge nyonve nga ita ye jinye kono farafina ko nambi fo jatiki ko ka dumuni du ni jatiki ke ere mana fiu ko ota on fe ya sabo o ya onga dame na anta bolo ye o ya onga tabia ye abi ma bise ki wele dumuni na nga ibolo te do sumana sumantiki ere nye o ya onga ladamu chugo ya ye o ko fe mi ka do ni ngweza ibaye ka fo farafina ni faransi ni nyonche o kumana ko faransi o ya onja tigi yekoi o mi ale ku ulu de be wele bla on makene nunga o some mi vle no G5 Sahel ko ale faransi kele ka do ka fo ale de ba ko kokoro o kumana mi nyi ka do yusu ko na le re maye keneka na fora jatigi ko ka kla ka sigila langulonto mi ka do bagi du nya fo anye ko ni na fora jatigi ko ki ka siri koli ka da ko jatigi ta nya wore ke bagi ma fo bagi ya wore bagi yo fanye o kumana kanta gara na fora jatigi ko ni ngwena o kumana yusu kibaye ka fo ko sigila langulonto president mi nyo ke makoronindo o kumana ko akoni ikado ka famu akado ka fo ko ve mi farafina ajamana nyema uye ulu ko ndara kamalu nyonga ku ire kungofo nga ayi sendo ni barola ni jabarani de kwe ka fo mi visio conference o kumana ko mi nyi ka do ka fo nyini nu oluko ni besena ale yeli kene ka maye kene ka o mafo ibale o kumana mi nyi ka do njamena kumbenye ibaye ka fo ko fe mi nyi ka do akoni ayi mangutu chama mfora ni koina ale yere ye bali ya kene ka o kera da makuma chama nye no ye faransi jamana nyema ka ye bali ya kene ka o kumana yusu ibaye ka fo ko aunga jamana nyema o ulu ma
k'a dɔn ale ka yebaliya kɛ gasi ye koyi o m'o bali u ka jɛrɛ sigili la o kumana ko nka k'a kun bolo dara a mɛnna dɛ fɛn i k'a dɔn kumakɔrɔ fɔlen tɔ o de ye dalama ye ko min ye i k'a dɔn a kɔni ko k'a ma se ka na k'a sabu kɛ bana in ɲɛsiranya ye ale y'anw ka jamana ɲɛmaw wele waati min na a taar'u kamari ɲɔgɔn kan yen nɔ olu si ma u bali ka m'u bangata ka i k'a dɔn dalaminɛ kala ɲini koyi a ye G5 Sahel jamana ɲɛmaw wele ka t'u sigi i k'a dɔn k'a fɔ k'a kantigɛ da jira olu la olu ka i k'a dɔn kantigɛ da jira don ale ma ye kɛnɛ kan fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ Yusufu a sɔminen a ka kiku cogo min na o de y'a to Salifu ye tɔgɔnin dɔ fɔ a la ko se point d'interrogation ɲɛ b'a la musokɔrɔba furu tɛ taa kiku kɔ koyi i tɛ taa kiku kɔ wuli ka jɔ ni dabalitigɛ fɛn fɛn na o de ye ka dɔ fara u ka jamakulu kan an ko dɔ ka bɔ a la k'o de nana ni kulu kura dilanni ye a bɛ fɔ kulu kura min ma ko takuba o takuba n'a tɛna kɛ takula y'an bolo o kumana ko takuba in k'a dɔn k'a fɔ Yusu min ye farajɛ jamanaw ye ko a y'a ɲini k'olu kɔni sen don ko la cogo bɛɛ lajɛlen na nka i k'a dɔn k'a fɔ u ka don kasabi ko nasira ani wolomasiri ko nasira la olu y'u sen fofo u senna sumayara k'olu tɛna don saheli kɛlɛ in na min ye i k'a dɔn jatigɛwale kɛlɛ ye u ye fɛn bɛɛ kɛ lamɛrikɛnw fana fɛ k'olu fana k'u sen don a la lamɛrikɛnw ko olu se ye fɛn min ye o ye dɛmɛdon ɲɔgɔnya ye minɛn ko nasira la ani i k'a dɔn k'a fɔ min ye i k'a dɔn ka yetaw k'olu ɲini k'u ye k'o kofɔ u ye o kumana o ye i k'a dɔn baarakɛ minɛn ko anu i k'a dɔn sebaaya k'olu kɔni b'o kɛ k'u dɛmɛ nka olu ka don saheli kɛlɛ la wa a ma kɛ olu fana munanfan ye o kumana min ye Faransi ye k'a ye bɛɛ ɲini ka dɛsɛ i n'a fɔ u y'a ɲɔgɔnna kɛ cogo min na 2011 san na Libi jamana ko la a ye lamɛrikɛnw ni i k'a dɔn jamana wɛrɛ tɔw sɔrɔ ka fara a yɛrɛ kan ka taa Libi da kolon walo ka Kadafi k'o bila su la o kumana ko u m'o ɲɔgɔnna sɔrɔ sen in koyi u ye wele bila lamɛrikɛn ni farajɛ jamana tɔ fɛn fɛn ma olu bɛɛ lajɛlen y'u bolo don kɔnɔ Mali saheli ta in na ka Faransi bila kelen na k'u olu kelen de bɛ saheli kungo in kɛlɛ la o kumana ko Faransi o kɛlɛ min filɛ k'a kasabi bɔ ye Faransi yɛrɛ tɔɔrɔ sa u dɛsɛtɔ don dɛ ko nafolo min b'u bɔ san o san Faransi dɛsɛtɔ don a kɔrɔ o kumana k'u bɛ fɛ ka i k'a dɔn G5 Sahel ko in ko an yɛrɛ ka jamana ɲɛmaw kɔ u kun don o doni kɔrɔ olu bɛ fɛ k'u fosi ka bɔ o kɔrɔ o kumana min ye k'a dɔn ko n'u taabolo ye i b'a ye k'a fɔ k'u ye laɲini min kɛ o de ye k'a fɔ ko fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ olu ka kɛ ka ko bɛ bila sen kan yanni 2022 o kalataw ni ɲɔgɔn cɛ o dun yɔrɔ man jan bilen o kumana Faransi jamana ɲɛma o kumana ko i k'a dɔn nɔngɔnkari si t'a ye kɛnɛ si t'a ye a bɛ se ka i k'a dɔn jangawalaki kɛ yɔrɔ minnu na o kumana ko fɛn min ye kɛlɛ in ye k'a bɛ taa kɛlɛ de fɛ sa n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'ale de y'a ju tigɛ kɛlɛkurasani kɔrɔlensani kura dabɔ k'a bɛ taa kɛlɛ in fɛ sa nka dɛmɛbaa ma y'a la dɛ lamɛrikɛn m'a dɛmɛ farajɛ jamana m'a dɛmɛ k'a kelen ni Ala i k'a dɔn saheli kɛlɛ in na yan nɔ ko nka ko min ye k'a dɔn k'a fɔ a ko bɛɛ lajɛlen taabolo ye o kumana ko an ye kanu fɛn min kanu sa o de ye kunnafoni duman ye o k'a sɔrɔ nin jɛrɛ in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min bɛ saheli o k'o ko fɔ o ko n'o tɛ ko taa yɔrɔ wɛrɛ tɛ Faransi jamana ɲɛmaa la a bolo ma da yɔrɔ wɛrɛ t'a ye wa kasabi dun a bɛ ɲini ka i k'a dɔn degun lase u ma wa k'a bɛ n'i sigi de sa k'i miiri k'i hakili jagabɔ a bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ cogo min na ka nin doni ta k'a da anw yɛrɛ kun yanni 2022 o kalataw ni ɲɔgɔn cɛ k'o dabali n'o fɛɛrɛw de bɛna tigɛ a fɛ sa o kumana ko an ka maa ɲɛmaw k'u k'an ka jateminɛ kɛ u yɛrɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la sa u ka ɲɛmaaya jɔyɔrɔ la n'u bɛ fɛ saheli kungo ka bɔ bolo la saheli jamanaw ka bɔ bolo la hakililatigɛ ni basigi ka na ko maa tɛ se ka maa ko k'a jɛ i yɛrɛ kun kɔ dɛ o tuma na k'u k'a lajɛ fɛn min y'i k'a dɔn k'a fɔ u yɛrɛ k'u jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la u k'u yɛrɛ bɔ bolo la n'o tɛ Faransi ta in o kɔni an bɛ to nin cogo in na ta dɔ kɛra sa nka n'u ma fara ɲɔgɔn kan k'u yɛrɛ bɔ maa t'an bɔ dɛ ko sɔnnikɔrɔ ko tɛ Wamseru Asama ko ten an y'a bɔ Delta News kɔnɔ u ka bidon bɔli don Yusu Moro yanni an ka taa sugu la an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'u b'a wele i ka dɔn ko le jour i bɛ Ibrahima Jawara dɔn n'o Maliyɛn Tukuru a maa ɲɛma Burama Jawara i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a ye taasibila kɛ ka ɲɛsin Oludo Sidati Moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko nin bɛ don tariku la dɛ k'a fɔ Mali drapeau k'a yangara février kalo tile 11 san 2021 min ye k'a dɔn Kidal k'a sɔrɔ mankan ma k'a la ko min ye ale bɛ taasibila kɛ ka taa Oludo Sidati ma k'ale de la k'a fɔ i k'a dɔn ko nin cɛ in filɛ nin ye k'a dɔn ko
min a ye jamana in kanu koyi nka Moro ko n'a taabolo de bɛ maa bila ko dɔw la min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye i b'a ye k'a fɔ awa min ye vert jaune rouge Mali drapeau i k'a dɔn k'a yangara Kidal k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye min ye maa wɛrɛ tɛ min ye aw k'a dɔn maa faamuyalen cɛ ni muso ani denmisɛnnin maakɔrɔba ninnu bɛɛ lajɛlen hakilila ɲuman k'o ta i k'a dɔn Kidal ale aw k'a dɔn marabolo la min ye aw k'a dɔn Malien tout court a kɔni ye foli ani tani k'o lase Mohamed Aga Intala Ibrahim Oldo Sidati Alkabasha Ak Intala Bilal Ak Sherif Moro ani k'a dɔn a musoba ni cɛbaw min ye minnu awa n'olu sɔnna nin ko ye bɛn ni kɛlɛ u k'a dɔn jamana kɔnɔ nka Malien tout court yɛrɛ u ka wulikajɔ bonyana dɛ a bonyana dɛ ale bɛ taa tuma y'a sɔrɔ Maliden bɛɛ tɛ taa koyi a y'a sɔrɔ Maliden wɛrɛ tun tɛ dɛ o y'a sɔrɔ Maliden bɛɛ tɛ taa wa ni Alkabasha Ak Intala in yɛrɛ ye baro caman kɛ a banna ka ɲɔgɔn bila a bɛɛ kun ye dɔrɔn fɛɛrɛ ka ɲini olu ko kɛlɛ ka a ban ka hakilina k'olu donna a la ka ban ala n'a a yɛrɛ sera u ma cogo min a n'a ye a kumaw fɔ u y'a faamu cogo min k'a ka hakilina in dɛ k'olu donna a ka jɛkulu la ka ban a banna u y'a layidu ta a y'a Malien tout court Jawara Moro mun e ko de e ko cogo di ne min ka kuma mɛn o mun de fɔ nin tɛ Jawara la dɛ Jawara bɛɛ kobakɛla de e m'a mɛn e dun y'o faamu ala ko radio la kuma do a fɔra Moro Malien tout court a ma ɲɛma Burama Jawara i ka dɔn PDG IP Group Izenson o ma ɲɛma do Moro o sigibaa do Moro k'a ye nin bila a ka dɔn a ka page officielle internet kan Moro a ka dɔn k'ale kun y'an fɔ koyi ale kun y'an fɔ a bada ale b'a fɔ a ka dɔn min ye nin maa kofɔlen olu Sidati ko maa do maa ɲɛnama do a k'a dɔn a ye maanifinya kanu wa a ye jamana in kanu koyi Moro ko n'a taabolo min a ka dɔn kabini waati min na ale n'a donna ɲɔgɔn na Moro n'ale n'a sigira ka kuma k'ale y'a dɔn k'a fɔ maa min do muɲu ni sabali ni faamuya min b'a la ko awa i k'a dɔn ni Ala sɔnna ma Mali ni ani Kidal cɛ Kidal ani jamana yɔrɔ tɔw cɛ mun n'a fɔ ko Mali ni Kidal cɛ ka sɔrɔ Kidal ye Mali a tun bɛ sɔn ka diya dɔw ye dɛ minnu bɛ azawadi ko la a tun bɛ k'olu tulo la kibaruya duman ye dɛ Maliden k'ale b'a dɔn min ye naani ni jɛ ye na an tora ka jɛ i k'a dɔn awa min ye ko Mali bɛɛ lajɛlen bi fara ɲɔgɔn kan Bamakɔ ni Kidali cɛ Bamakɔ ni Kidali cɛ Moro i k'a dɔn awa min ye Burama Jawara ye ka ale bɛ to k'a fɔ min ye ko a bura Moro awa k'a dɔn k'a sɔrɔ a tɔgɔma fana don Ibrahim Aga Oldo Sidati Moro Ibrahim Oldo Sidati ani Ibrahim Jawara Moro k'ale tɔgɔma don koyi waati min na awa k'a dɔn min ye César n'o ye comité de suivi de l'accord des accords d'Alger Moro o min filɛ nin i k'a dɔn o tali min kɛra kɔsa in na Kidal Moro k'i k'a dɔn k'a ka wulikajɔ bonya la ka maaw la sabali Moro ka maaw la faamuya i k'a dɔn ko olu n'a ye sigi ka kuma caman kɛ bɛɛ ni kɛlɛ o bɛ se ka sabati cogo min na a bɛna kɛ o Moro yɛrɛ fana ye tanun ta ka Malien tout court sɛgɛrɛ dɛ jugu de b'an cɛ k'a ye wulikajɔ min kɛ a ma dogo sa wa kuma la dɛ a y'a kɛ Burama Jawara a Malien tout court a tɔnden cɛman n'a musoman bɛɛ k'u ye wulikajɔ min kɛ a ta ma kɛ san wololen kɔ minɛnsigi ye dɛ ayi dɛ kabi san biribiriba bi sen n'a bɔra a bɔra ka taa ta ɲini a b'ara Moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko a bi don an ka tarikuw la dɛ Moro ko a k'a dɔn min ye Kidal ko drapeau yangara ye min ye k'a sɔrɔ mankan ma bɔ a la min ye a k'a dɔn Malien tout court a maa ɲɛma Malien tout court tɔnden bɛɛ lajɛlen o k'olu dalen don a la wa olu jigi ma tigɛ Mali ko la koyi olu jigi sigilen don k'a dɔn k'a fɔ Mali i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen den bɛɛ lajɛlen bi don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a tɛ balana fiyewu a tɛ balana dɛ o bɛ kɛ a banna jamanaw ye gɛlɛya ye a ka jugu anw ta in ye bi u bɛn ne don kelen na a banna nka anw yɛrɛ de dɛsɛlen ka bɛn n'an bɛnna dɔrɔn nin ko bɛ nɔgɔya o a banna Malien tout court a bɛ taa ka nin taama ninnu na tuma min anw ka globetrotter tun b'a nɔfɛ Isa Kaba voilà jɔn anw ka globetrotter a banna terrainjuguba ninnu a glissera bɛɛ kan hali u fɔnsera yɔrɔ min an y'a Isa Kaba ye hɛrɛ boli de k'a la wa a fana bɛ se ka murasa dɔn a waati n'a kun fɔra ko maa a bɛ taa kɔrɔn fɛ nka cɛ bɛɛ tɛ dɛ a bɛ se ka janjo dɔn nka Burama Jawara ani Malien tout court ani anw ka kamalen ni Isa Kaba u ye kɔrɔnfɛla bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na dɔ kɛlen bɛ ka tɔgɔ da yɛrɛ kun ye ko janjo masa k'a sɔrɔ a ma janjo kɛ Isa de bɛ se ka wele ko janjo masa walahi jagoya janjo masa ya janjo masa mun janjo ko kɛra diɲɛ yala janjo kɛ n'o tɛ a ye sɛbɛn ko jumɛn kɛ ani ɲɛnatigɛ dɔgɔya janjo kabini nana Bamakɔ
ala ti mishigwe ale bu munja nyuga malebi ni ngafa wa absinga balaga tunundi abana ana ki nyina ka tara wore la ka so futere maya ya maya ya duga garishiya ko na ma farauna ko abe boada ka manya abana ko anyo ko lawla ka so de ngi yemi nyini yosoro on nyan kalefa maya dilla akani ko nyana bonda ta bala e ba kono furu o we go jaga jigine kabo be jaga jigine makoro dogo ya doron du abana no te antismami mi awgado Burama Jawara akoni ajira ka fo awaminye epuma domba dobe ne Wilton Erchitiri ko mba fo ikado ko ni gelya kera ko awkado ko odi wati ikallaje ikadu ko asiranyini ni gelya kera ikado nyerela ikada irela ibse kam minge ikoke o mi awkado ko ni gelya nana ko awakado ko made ko yin no anyanyini ni sitirai sigatola mura ajira ka foni ala sonama miye awakado nyerala Burama Jawara kale jigima tiga ko Kidal Menaka Tawdeni Ber Gao Tombouctou Mopti Segu Sigaso Kai Kulikoro Nyoro Banyangara San Kati ko donno Ansongo muro ko donno ko mabo wuli kana kabe ka kum Dubai chuko wallahi amednya servi eni dana mai goyi wadana abekede abekeni ala sonama abeke akone tashibla awola se kale de la kafo ko uld sidat Ibrahim uld sidati ko mabadu fendonado dana amadu ko wale ka tinye sigina mabi abarka Allah ala ka nguna ja amina ala ka sawu manama nya foti koro koy wallahi nya foti koro madi hawa kebe dale ka fasire anya bol le jour kono ame mariawa kebe fo ka anyere wolowolo tere muso fo no yi ka do makebe Burkina ni sangayina yusu nanye makebe fo am soro ka to Burkina de kasinga ndongon kare asila am dalay demi ay asi 2000 ambe angata sugula etita sugula bi ay ina ke fasa ma fendo lo suguge sugujme dogojo amita ablay mayga de ka dogojo group commerce yafo angata anya magafu mboro desani ko chesra na kibisa ko chema sra ibisa wallahi isa su ibisa wallahi isa kungo ibisa wallahi kwanga na sira sayanye sayre manjugu fo jomengo o de jugu sansa yusu nunu ka kanege di ala de agla mamu formé mamu coaché mamu fuyi ire nyuma na umata bala fasigila umata inala umata Franci école des arts la nga kata kumbena ka bla kumbena ni tonalité mamu kala ala ka didu abana o chama de kumbe on fait maganzi wo mado jatela de na maganzi ma seka jini bon mina fo yaya Traoré ngo ko damne baliya kafsa la bambaliya abana yusu odongo ka do ka fo anga foli kala belebele do bora yanga ira nyumana bi anga makoro bebe ntaman kono nama arama nama makoro fomba atuma anga jabara ninkanya yusu nunu ne deme kaka wallahi makilin deme tede fasu deme ka jigiya sigi uyi wallahi nunu nganga ke pensionnaire uye malikono nga ala koso uka bara de be ka do amadon kasu yake de ka badri yanga fa befe o mana yusu ka do ambe foli ke bela jile ka do kuna foni kono ka do ka fo akilla kunundu anga hakli to anga ka do ngana korowla ngana koro bella ba de natiga woroye ngano anya hakli to ngana korowla abe fo olu chamana o karwa kono ado anga ngana koro chama mbe bi ibai ka fo gele abe olu ka ka do be deguna ado tay fargwanye ado tay gwanwere uye mini fargwan fanati kelenye o kuma nanya hakli to olu la munu mbeka olu ka kewale wale ya bi abu jigisigi ka sinima ko wallahi note nu ya mine kunun taw mo be barabla de anya yi feno resources ka ko doye warda ma ka joma aramanda ma esko che aiwa bi réseaux sociaux ko farati bala de aforo go million dire do ma ko ko minola ama fo réseaux sociaux de la wa kabo doni bi jene farati la sociaux na de ne yo fie ngo mago nya sociaux mago sa sociaux abe de nyon zoro sociaux gele ngona yuso ameta ni kuna fone le combat mba leta
i dasira an ka jamana a bandiri yangali ma Kidali o marabolo kɔnɔna la n'o ye i k'a dɔn marabolo ɲɛmaayaso ye gouverneura Yusu ko maajugu dɔw olu tun taara ka t'o bandiri lajigin koyi sabu o ma k'olu sagona ko ye i k'a dɔn k'a fɔ maa kwalenba minnu bɛ wele ko lubar u kwale fɔ k'u kɔtɔrɔ ma bɔ ko o lubar saba bɔɲɔgɔnko k'olu tun taara anw ka darapo lajigi ka bɔ Kidali n'o ye an ka bandiri ye o kumana gouverneura sanfɛ ko olu tɛ fɛ k'o felefeletɔ ye yen nɔ min ye gouverneur ye ani Sema Wolomasiri Tabaw ka maa ɲɛma olu taara bandiri bila nɔ la u b'a kɛ dɛ ko ni min ye cɛ i kana bɔ a banna fɔlɔta kɔni bɔra ko nka ni min ye cɛ ye k'i kana nin bɔ si wallahi Yusu i b'a ye k'a fɔ ko kabi février kalo tile 11 2021 sa in na nin ye i k'a dɔn don ye don min ni o kɛra siɲɛ gale ye jɛrɛba ka taa labɛn jɛrɛ min n'i bɔra k'a fɔ jɛkulu min bɛ yen n'o ye CSA ye n'o y'i k'a dɔn comité de suivi de l'accord i k'a dɔn ko o jɛrɛ ka taa kɛ Kidali ko nin y'o siɲɛ fɔlɔ ye Yusu ko min y'i k'a dɔn k'a fɔ Kidali yɛrɛ ye marabolo ye kulu maramanfɛntigi olu de ka fanga bɛ boli yen kan kosɛbɛ ani k'a dɔn maa minnu ko fɔ u k'u yɛrɛ ta Yusu olu de ka i k'a dɔn fanga bɛ boli yen kan kosɛbɛ o kumana k'an ka bandiri n'o ye jamana bɛɛ lajɛlen jɛ bandiri kelen ye k'o kɔni y'an ka na i k'a dɔn ɲɛmaayaso kunna n'o ye Kidali ye ka felefele Kidali sankolo la nin don kofɔ fiɲɛ la nin don kofɔlen in na ko nin kɛra don ye min bɛna fasiri tarikuw kɔnɔ ayiwa ko min ye i k'a dɔn a ko ye sa a dɔ la ko min ye i k'a dɔn nin bɛɛ fɛn min kofɔ misali ni tamasiyɛnw don k'a jira k'a fɔ ko faso k'a bɛna sigi a bɛ ka sigi dɔɔni Kidali o kumana ko nin bɛ jigisigi ko bɔ ko ni dɔw nana k'u b'o ko don i k'a dɔn kalama na n'o de i k'a dɔn maa saba ye maa kwalenba saba ko mun ma ko lubar o kumana ko maa minnu don i k'a dɔn kungilenna kelen yɛrɛ t'u la olu de nana ka na anw ka jamana bandiri lajigi ko sabu o ka felefele ye nɔ k'o man di olu ye Yusu i k'a dɔn k'a fɔ Burama Keita ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye le combat kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi ko maa tun tɛ se ka sigi ni fɛn min ye o de ye nin ye koyi ko nka ko fɛn min don ko cɛjugu ani ko min don a ka ko juguyara kojugu fɛn min ye ko min ye an ka jamana bandiri ye ko ni i k'a dɔn maa min ko k'i tɛ fɛ k'o folofolotɔ ye ko e b'o jigi ni maa min ye hali o jigin b'a lafasa k'i bɛ fan dɔ in de fɛ n'o tɛ i tɛ anw fan fɛ fiyewu o ye Burama Keita ka kuma ye Yusu ko la sa jamana ka bandiri n'o ye Darapo ye ko o kɔni tun bɛ ka felefele i k'a dɔn Kidali a kabakolo la nin don kofɔlen na ka bɛn ni février kalo tile 11 2021 san ɲɛmaayaso sanfɛ n'o ye gouverneura ye o kumana marabolo ɲɛmaayaso sanfɛ ko nin kɛra i k'a dɔn nisɔndiyakoba ye maa caman bolo jamanaden fanba olu nisɔndiyara a n'an jɛnkomaɲɔgɔnw olu minnu bɛ ka an dɛmɛ an ka i k'a dɔn gɛlɛyaw basili la k'a kɛra olu caman nisɔndiyako ye k'u ko nin kɛwale min filɛ nin ye ko nin bɛ i k'a dɔn basigi tamasiyɛn ko fɔ Kidali marabolo kɔnɔna la wa ko Kidalika dɔw bɛ a kɔni ma kɛ olu sago ye nka Kidalika fanba olu fana nimisi wasara n'a ko ye ko jaw dɔw y'o jira ko video amateur dɔ o yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ funangɛni 3 olu de taara ka taa balan bandiri na ni k'a lajigi k'olu tɛ fɛ k'o felefeletɔ ye sanfɛ Mali tɔgɔla bandiri Kidali dugukolo kan o kumana Yusu ko fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ o ko ye sa u y'a bɔ yɔrɔnin min na i k'a dɔn jamana ka nin tamasiyɛn ani jamana bolomada yɔrɔ in i k'a dɔn ko min ye fɔbaajuguw ye k'ulu ye fɛn caman fɔ a ko la ayiwa ko dɔw ko olu kun sigilen don ni nin ko in ye koyi k'a kɔni ma bala olu la fiyewu min ye i k'a dɔn k'a fɔ nka anw ka bandiri ko o dugusɛjɛ bɛɛ a yangara Kidali marabolo ɲɛmaayaso sanfɛ tuguni bɛɛ y'o ye ko sabu ko min ye gouverneur yɛrɛ ye ani Kidali k'a dɔn coordination du mouvement de la Zawad o kɛlɛcɛw olu ka maa ɲɛmaa min bɛ yen olu maa 2 de farala ɲɔgɔn kan ka taa bandiri in yanga tuguni a b'a ka felefele i k'a dɔn Kidali kɔnɔna la jamana tɔgɔla bandiri ko i k'a dɔn ko cɛ 3 taara bɔ ka gouverneur yɛrɛ ani Wolomasiri Tabaw ka maa ɲɛmaa dɔ Sema tɔgɔla olu de taara don tuguni wa k'anw ka bandiri bɛ ka felefele bi tuguni funangɛni 3 min taara bɔ maa kungosibali ninnu o kumana ko n'u ye cɛw ye u ka segin ka na nin bɔ tuguni gouverneur o jɔn bɛ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la kɛlɛ jɔsen kan min ye Sema o k'a dɔn k'a fɔ o maa fana ye olu ka Wolomasiri Tabaw ka maa ɲɛmaa ye o fana jɔn bɛ kɛlɛ jɔsen kan ni bandiri ko in na o kumana k'an bɛ fɛn min fɔ sa o kumana ko min ye nin ko ye ko a tariku kun cɛra hɛrɛ la a ma kɛ kɛlɛya ye a ma kɛ kɛlɛ wɛrɛ ye ko nka ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ko ye sa ko Mali maa ɲɛmaw ani k'a dɔn nin jamana yɛrɛ maa ɲɛmaw ni Wolomasiri Taba ɲɛmaw ko bɛɛ lajɛlen kan k'i jɔ i jɔyɔrɔ la walasa i k'a dɔn an ka nin ko min kun bɔlen nin ye nin kana kɛ ko ye ni dan bɛ sigi a la tuguni Mohamed Ag Asori
ale de ye nin fasiri a ka page Facebook kan k'a jira k'a fɔ ko cɛmisɛnnin 3 lubaru k'olu de tun taara bandiri lajigin nka gouverneur yɛrɛ ni sema maa ɲɛma ko olu taara bandiri yɛlɛ a nɔ la. Burama Keyita ka nɔbila ye nin an y'a bɔ kɔnba kɔnɔ ka bidon. N ko dɔw t'u yɛrɛ dɔn. Wallahi yɛrɛ dɔnbaliya. Jamana ko e bɛ taa. E ma damadɔni bɛ taa k'a bɛ t'o bɔ yen. Wa i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ de bɛ warimisɛnnin di ɲɔgɔn ma nin ko in kama n'o tɛ hali ko sɛbɛla man tɛ. Ko sɛbɛla tɛ man tɛ. O yɛrɛ taara jigin ka tila ka nimisa yɛrɛ ma a b'a dɔn. A banna. Moro min ye affaire démolition a Bako Jikɔrɔni ACI. A tɛ démolition dabila n ka construction kɛ. Wallahi. N'a ma démolition dabila ka construction kɛ jamana yɛrɛ kana démoli dɛ. Moro Ala k'an kisi. Amin. Min ye nin ye an fier dɔ ye. Min dɛmɛna Yaya Darame. Ale ye aw ka dɔn a ka kuma fɔ. Yarɔ aw ka dɔn journaux dɔ bɛ yen. O kɔni kun ye nin ko bɛɛ lajɛlen walawala. Min ye Kɔla Sise Bari. Ale ni aw Yaya Darame aw ka dɔn u ka dugukolo ko min filɛ nin. Tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn Yaya Darame. Ko a tun bɛ manden dadaw min na k'a fana nana jaabili kɛ. K'a jira k'a fɔ min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ye jaabi min di aw ka dɔn journal kɔnɔ an bɛn'o jaabi lase min ye aw ka dɔn Kɔla Bari Sise ale ye aw ka dɔn a ta fɔ nka y'a ko a ko tiɲɛ yɛrɛ la a ko a bɛ journaliste min ye nin sɛbɛn k'ale b'a dɔn ko sɛbɛnnikɛla ɲuman don koyi nka min ye ale fana b'a jaabi min ye Kɔla Awa Sise Bari ye min ni affaire tɛmɛna ale n'a cɛ min ye ale kɔni ka so k'a ci i k'a dɔn dɔwɛrɛ tɛ wariko de tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ terimaw yɛrɛ don koyi. Anw yɛrɛ ma nin jɛmukan nin kuma in fɔ yan dɔgɔkun. An ye nin kuma fɔ yan. Nin ye Yaya Darame ka tiɲɛ ye sa kɛ. Yaya Darame ka tiɲɛ fana ye. Bari ka jaabi min fɔ o jaabi de ye nin ye. O jaabi de ye nin ye. Anw dabara kelen de b'o fɔ. An b'o fɔ. Yaya nana n'a ka dalilu ye k'a ka fɛn bɛɛ bɔ k'a jira. E ɲɛ b'a la. Yusu bi maa ka farati ko dɔw la koyi. A banna. O de bi maa bɛ maa don fili la f'i bɛ tila ka s'a mɛn. A banna. Ko ka taa cɛ ka so ci a ma ban foyi wa wari yɛrɛ bɛɛ sara ko fɔ miliyɔn joli miliyɔn 30 ani dɔɔni 30 a kɔni y'o de fɔ wa k'a n b'a f'i ɲɛna kabako don a ɲɛfɔ Moro terimaw don koyi terimaw don i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ ni wariko tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ wariko tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ k'a wari a ka dɔn min ye Kɔla Bari Sise ale ka fɔ la k'a bɛ a ka dɔn miliyɔn 100 ani miliyɔn 10 nin ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ i ka dɔn dugukolo ko dɔ de don nka i ka dɔn min ye a ka dɔn Darame Yaya Darame ale kɔni ko a ka dɔn wari ko awa min ye miliyɔn 100 de don koyi i ka dɔn ani miliyɔn 100 ani miliyɔn 1 ani a kunkanfɛn. Tɔ in de tan ye min farala kan k'o de dira isiw ma. O ni kasabi yɛrɛ tɛ kelen. O ni kasabi tɛ kelen. I y'a ye wa. Moro min ye a ka dɔn nin min filɛ nin ko notariya bɛ nin na ko in daminɛna kabini san 2017 min ye Kɔla Bari ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ale ye wari min sara ko cɛ ko k'ale min sara miliyɔn 1 miliyɔn 2 yalima miliyɔn 3 k'ale ma sara o cogo la dɛ k'ale y'a sara cogo min ko a sara ko fɔlɔ ko awa i ka dɔn ko o kɔni k'o ye nkalon kuma de ye a k'a ye awa i ka dɔn miliyɔn 70 sara. K'a kɛlen k'o sara k'a tilara ka miliyɔn a wari bɛɛ ale ye miliyɔn 70 de sara a y'a sara cogo di min ye a k'a dɔn sarako fɔlɔ la i k'a dɔn ale kɔni ye miliyɔn 4 a y'o di a k'a dɔn cɛ in ka avocat ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen a ye a k'a dɔn miliyɔn 5 di o ma tɛmɛ ka bɔ yen a tilara ka miliyɔn 15 di o ma tɛmɛ ka bɔ yen a ye miliyɔn 10 di ka tila ka miliyɔn 10 wɛrɛ di wa k'a resi bɛɛ lajɛlen b'ale bolo a ye min fɔ a ka jaabi la dɛ an b'o de lase. Ma a ka dɔn a bɛ taa yɔrɔ ja a b'a ɲɛfɔ a k'i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'ale tun t'a fɛ teriya yɛrɛ kosɔn ani ka dɔn a sira min b'u ni ɲɔgɔn cɛ min ye a ka dɔn k'ale tun t'a fɛ k'i da don nin ko in na nka i ka dɔn k'a walakata k'a bila bɛɛ da kan nka k'a sera yɔrɔ min na bi i ka dɔn a fɔ ale ka dɔ fɔ min ye a ka dɔn min ye a baarakɛ ɲɔgɔn don miliyɔn 70 ale kɔni y'o de sara nka i ka dɔn waati min na o ko kɛra sa i ka dɔn min ye k'a jira k'a fɔ min ye ko k'a dɔn ko dɔgɔkun 2 ko kuma tɛ tiɲɛ k'a fɔra de wagati dɔ kɔnɔ k'ale k'a sara ko ni dɔgɔkun 2 tɛ kelen ale bɛ bɔ min galama min ye u taara ka taa ko ka bɛnbɛn bɛɛ kɛ ko k'ale ka yɔrɔ minɛ ala k'a ci ko yɔrɔ ko nin kɔni tɛ ko ye terimaw ni ɲɔgɔn cɛ
abana ni terimaw kɛlɛla gundo bi kasi dɛ abana yala ko la hakili y'o ye wa moro ni terimaw kɛlɛla gundo bi kasi wa k'ale taara ni $33 min ye n'o a tɔ min tora ye i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko u taara procureur fɛ yen ko procureur a k'a dɔn ko kɔni a lajɛ k'a waati ko Solomani Dunbiya de tun bɛ yen min ye a k'a dɔn avocat min bɛ yen n'o ye Mamadu Dabo ye i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko nin ko ninnu olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɔ fɔ min ye a k'a dɔn k'a b'a jira k'a fɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la olu taara wari min ye ko a banna ka wari minɛ k'a sababuya kɛ mun ye k'a yɛrɛ ni dan bɛ so in kan wa ko so in cira bi dɛ ko so in cira bi dɛ ni wari ko don a kun t'a ka wari minɛ a ka cɛ ka so to yen a banna so yɛrɛ de ko b'ale dugukolo yɛrɛ de ko b'a ye moro min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a kɔni ko kunnafonidilaw k'a bɛ nin lase kunnafoni sira fɛ i ka dɔn k'ale kɔni ka a k'a dɔn so minɛna min ye a la nin cogo la min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye k'a kɛ terrain ye min terrain min ni magasin 7 don min a k'a dɔn ni maa 64 ko olu kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a k'a dɔn olu bɛ baara kɛ nin kɔnɔna na wa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko magasin a n'a fɛn bɛɛ lajɛlen jɔ wari k'a bɛ taa $1,400,000 na a ko de minɛna $1,000,000 ni fɛn min hali a yɛrɛ tɛ $33,000,000 n'o tɛ ko biliyɔn damadɔ sarala la ka ban moro o tuma k'ale kɔni bɛ sɛbɛnni kɛ ko k'a yira an ka jamana ɲɛmaaw la k'a fɔ awa wuli ka jɔ ka kɛ min aw k'a dɔn n'o tɛ ale n'a muso n'a denw k'olu kɔni bɛ kɛnɛma dɛ i k'a dɔn ale ka dugukolo minɛna la min ye Kɔla Sise Bari fɛ ka a tiɲɛ nin cogo in na ko ale dan bɛ Mali kiri la wa a dan bɛ Mali faamaw la ale bɛ wele da kan kɛ nin ko ka ɲɛnabɔ a ko ka ɲɛnabɔ dɛ n'o tɛ nin kɔni ye sebaaya jira ye dɛ u ka bɛn n'u ma bɛn ne kɔni b'a dɔn gundo dɔ bɛ waraka gundo dɔ bɛ waraka sabu terimaw u jɛra ko caman ma min tɛ nin ye ni teriya de don ni teriya kɔni don hakika ɲɛma u jɛra ko caman ma min tɛ nin ye dɛ a banna min ye Kɔla Sise Bari ye a ka hakili jagabɔ a banna min ye Yaya ye a ka hakili jagabɔ a banna u k'u sɔ ni ji tɔ jigin terimaw ka kɛlɛ a maɲi dɛ ala de b'a kuncɛ yɔrɔ dɔn maa t'a kuncɛ yɔrɔ dɔn dɛ maa wɛrɛ de min n'i da don a la cogo dɔ la a laban bɛ wo i kun ni kɛlɛ yɛrɛ ɲɛ cayara dɔrɔn kɛlɛ ti ban dɛ nka n kɔni bɛ kulusi kolondigi kuma min fɔ terimaw ka kɛlɛ man ɲi a maɲi n'o tɛ i ma sigi ni fɛn dɔ ye bɔ a kɔnɔ a banna k'o de la n ko ni terimaw kɛlɛla n ko gundo bɛ kasi Yaya Darame ale ye sɛnɛkɛla ye commerçant don a bɛ Bakɔ Jikɔrɔni ni ale de jaabi bila ka na indicateur de renouveau la a fana ta ɲɛfɔ kosɛbɛ ala k'an kunnaja a bɛ kɛ tan de o a bɛ kɛ tan de wa anw ka kunnafoniw yɛrɛ di kun y'a tiɲɛ ka dɔn de ye a banna dugukolo ko in balalen don yɔrɔ min sisan dugukolo ko ɲɛnabɔ ɲɛmaaya so n'a ko ɲɛnabɔ jamakulu olu ma nin mɛn wa u ka wuli ka nin ɲɛɲini a banna n'o tɛ hali Segu ne den dɔw ka yɔrɔ bɛ yen nɔ ni degunsigiw b'u kan u ko k'u ti kuma u labanna ka bɔ ka kuma n'o ye cɛ ni sumunu ninnu ye wallahi Segu sigi la a banna wallahi o dugukolo ŋanamunaw ye kiri kɛ sumunulakaw ka cɛkɔrɔba fɛ nka a bɛ kiyama ala k'a da yɔrɔ nɛma ka sebaaya sɔrɔ fure kan kiri la ala ni jɔn y'a kɛ o ko bɛ ban anw diɲɛ o bɛ ban Mali kɔnɔ wa an bɛ tila ka taa ka nin bɛɛ to dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ taa mɔgɔw ka taa u ni dɔw bɛ bɛn a la ka taa mɔgɔw labu ka so kɔnɔ k'olu y'o san wa u bɛ gɔrɔkɔ juru don b'a kɔnɔ a bɛ san 200 bɔ u bɛ gɔrɔkɔ juru don misikinɛ kan na gɔrɔkɔ juru awɔ i y'a faamu ka sɛbɛn kɛ ko n'i ma se k'a sara yan ni san 2 san 3 cɛ ne ta bɛ kɛ du ye a dun b'a dɔn hali san 10 n'a y'a di o misikinɛ ma a tɛ se ka wari o b'a sɔrɔ kungo b'a da la a ma nɔgɔ a b'a minɛ o de kama Allahu akbar a d'a ma lilahi wa rasuli ne ɲɛna o sara ka bon ni du ye dɛ du ye mun ye i bɛ taa k'a to k'i ba sabara la ka bu bɔ ka tɛrɛ siri guwakun na ka taa n'i yɛrɛ ye a banna ala k'an kunnaja Yusu kunnagoya tɛ kunnaja min kɔfɛ ala k'an ta k'o ye k'a dɔn k'a fɔ n bɛ sɛbɛn ta sa sɛbɛn min k'a dɔn k'a fɔ Yusu n'o ye Soir de Bamako ye Soir de Bamako n'i y'ale ta an ka jamana cɛmancɛ marabolo la i k'a dɔn bɔ kɛra jamana jugu dɔw kan ye i k'a dɔn faso jugu jamana kɔnɔ maa langolo dɔw don minnu bɛ taji ta ka taa di anw juguw ma n'o ye jadimaw ye u k'u maamago dilan o la wallahi ne ye nin ye ne dabali banna dɛ Yusu an ka wolomasiri tabaw ye dan sigi u ka ko la k'u tigɛ k'u k'u ye a banna a bɛn n'ala cɛ
nin ye an ka wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ ye u taara bɔ jɛkulu jugu dɔ kan minnu bɛ taji de ta ka taa di anw juguw n'an fadenw ma jadimaw i k'a dɔn Segu marabolo kɔnɔna la i k'a dɔn ko réseau juguba Yusu k'u ni jadimaw ni jatigɛwale kɛbaa tigilamaw de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo maliden yɛrɛwolo ye ninnu ye wa maliden halalaw don wa an b'an yɛrɛ ɲininka Yusu ko jamana camancɛ moro la i b'a ye k'a fɔ ko nin funankɛni ninnu ka baara de bɛnnen don ni filamɛriw ma ani jagomafila baara ma ɲɔnɔ cercle kɔnɔna na Yusu ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la doko firi o sigida maaw dun i k'a dɔn u kɛlen don ka taa samuru daga sigi olu dala bi o kumana min ye jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ka kuluw ye a bɛ kalo damadɔ bɔ u talen don ni sigida maaw ni dadigɛni da la nka ko funankɛni fila ye nin ye olu ye o bɛɛ dɔn u bɛ tila ka jugu k'olu dɛmɛ an kan ko ye ka jugu dɛmɛ u balimaw ni sinjiw ni faso yɛrɛ kan wolomasiri tabaw i k'a dɔn u ka wulikajɔw kɔnɔ u taara bɔ nin funankɛni fila kan min ye bidɔnw ye o de caman bɛ u kun o bidɔn min caman b'u kun dɛ i k'a dɔn Yusu ja taji de b'o kɔnɔ olu de b'o doni ka t'o di jadimaw ma kungo kɔnɔ u b'o k'u kun ka sɔrɔ ka na anw fa dugu kɔnɔ anw ka wolomasiri tabaw i k'a dɔn olu de bɔra nin ko kan i k'a dɔn k'a fɔ k'u ye nin funankɛni fila u y'olu lajɔ u y'u lajɔ waati min k'u ɲininka mun de b'aw kun aw bɛ bɔ min aw bɛ taa min k'u ko k'olu tatɔ don u ka patɔrɔn ka ci la k'aw ka patɔrɔn ka ci k'o ye ci sugu jumɛn ye yaasa i k'a dɔn ka wolomasiri tabaw hakili suɲɛ a ye k'olu ka patɔrɔn bɛ to k'olu ci i k'a dɔn u bɛ to ka kow ɲɛnabɔ Sogolo kana aw tɛ Sogolo sira k'a fɔ aw bɛ dogo firi sira kan aw ko k'a taatɔ ye nin ye Sogolo o sina k'an ka wolomasiri tabaw hakili tɔ la kunu o kumana u ka kegu wolomasiri tabaw n'o ye an ka sɔrɔdasiw ye u ye nin maa ninnu ka i k'a dɔn bidɔn kɔnɔfɛnw sɛgɛsɛgɛli daminɛ sa ka taa sɔrɔ bidɔn fɛn fɛn b'u kun a bɛɛ falen don taji la fo ka i k'a dɔn dɔ mɔ ka fara a kan Yusu o tuma na min ye i k'a dɔn u y'a ye k'a fɔ ninnu ka nin baara in tɛ baara jɛlen ye u ye i k'a dɔn nin kamalenni fila koro an ka wolomasiri tabaw i k'a dɔn k'a fɔ ko olu de ye ninnu koro ko bɛɛ b'a dɔn ko jadimaw bɛ ka min kɛ bi bɛɛ b'a dɔn jatigɛwale tigilamaw bɛ ka min kɛ bi a ka ja nin sigida kofɔlen ninnu na i bɛ dugu min ta a dogo feere ka taa se farabugu ninnu ma a n'a ɲɔgɔnnaw ko degun bɛ ninnu bɛɛ kan k'a sababu kɛ jadimaw ni jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ka kow ye ko an ka wolomasiri tabaw yɛrɛ y'u yɛrɛ ɲininka de n'i ye maliden si jumɛnw ye taji kɛ k'an faga maliden jumɛn bɛ se ka nin kɛ u bɛ taa ka taa taji di juguw ma kungo kɔnɔ olu ka bɔ kungo kɔnɔ ka na anw faa dugu kɔnɔ ala la k'a y'an ka wolomasiri tabaw kamana guwa k'a fɔ ko nin ye maliden ka kɛta ye ko dabalibanko don ko aw ka patɔrɔn ye jɔn ye patɔrɔn kelen ma fɔ ko olu kɔni b'o de ka ci la wolomasiri tabaw m'u bila koyi u y'u koro k'u sɛbɛkɔrɔ koro ka ɲininkali busamisɛn gan u la k'a ka patɔrɔn ye jɔn ye maa si t'o dɔn wa u ma se ka maa si fɔ k'o y'u ka patɔrɔn ye ko nin funankɛni fila bɛ ka nin kɛ nafolo dɔrɔn de kama ka jɛngumajuguya kɛ juguw ni fadenw fɛ a n'anw ka jamana cibaw fɛ aw yɛrɛ tɔgɔla nafoloni dɔrɔn kama Yusu ko wolomasiri tabaw ko ni janfa min filɛ k'u bɛ ni sara fɔ sarako ɲuman k'u u tɛ nimisa fɛn na diɲɛ kɔnɔ k'u bɛ ka janfa min ta k'olu sɛgɛrɛ ka faso sɛgɛrɛ fali min bɛ ka da olu kan ja ninnu sen b'a la u bɛ taa taji di olu faabaw ma u b'o k'u kun ka na olu ni kɛnɛ karaba funankɛni fila ninnu ko fɔ ka t'u sa u tɛ nin ɲɔgɔnna kɛ hali n'u y'a kunnafoni mɛn maa min da u bɛ wuli ka bɔ o kɔrɔ wa maa min olu bɛ kɛ misali ye maa tɔw fana ma wolomasiri tabaw de ye nin f'u ye ko kabi i k'a dɔn waati jan ɲɔnɔn cercle kɔnɔna la lafiya tɛ yen i b'a ye k'a fɔ ɲɔnɔn cercle n'i y'ale kofɔ a bɛ anw ka jamana camancɛ kolo yɛrɛ de fana kofɔ koyi jamana camancɛ kolo don wa kɛn bɛ i k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ ye bi jamana camancɛ fana na lakanabaliya ɲɔɲalen don yɔrɔ min ani jigitigɛ baaraw bɛ ka kɛ yɔrɔ min na an ka farabugu buguda ta k'a lajɛ jatigɛwale kɛbaa tigilamaw kɛ mɛ ka saburu daga sigi o da la a bɛ kalo joli bɔ bi ɲɔnɔn cercle yɛrɛ kɔnɔna la u kɛlen don k'o de kɛ u bolomada yɔrɔ ye ka lakanabaliya k'o ɲɔ ɲani yɔrɔ kofɔlen ninnu na jatigɛwale kɛbaa tigilamaw fɛ o kumana ko min y'i k'a dɔn k'a fɔ ko sigida maaw olu kɔni i k'a dɔn k'u banna ka i k'a dɔn jatigɛwale tigilama ninnu sago ko sabu u bɛ fɛ ka bɛɛ de don ɲɛna da fɛ wa bɛɛ lajɛlen k'a ta olu ka dabada ma buguda minnu mana ba o ma sa i b'a ye k'a fɔ u bɛ taa lajaba de jigin olu kan k'o buguda bɛɛ lajɛlen cɛni k'a ban pewu ka sokɔnɔminɛnw kɛ kɛnɛma minɛ k'a da walo o fana t'u bɔ dɛ hali i k'a dɔn k'a fɔ maloforo ni foro minnu bɛ yen u b'olu bɛɛ lajɛlen jeni tasuma la yaasa ka i k'a dɔn ninnu ka ban k'o mɔnɛ bɔ u yɛrɛ la ko farabugu b'o cogo la ani sigida caman wɛrɛw kin wɛrɛw bɛ ten
Yusu ko cikɛlaw tɛ se ka t'u ka cikɛ forow la tuguni k'a sabu kɛ maa tɛ se ka paara da dugu kɔ kan ni jatigɛ wale tigilamaw ka gɛrɛn tɛ ani jarimaw ka gɛrɛn tɛ sabula o kumana ko min ye cikɛlaw ye u tɛ se ka taa u ka forow la kuma tɛ nakɔla taa ma o ko foro minnu yɛrɛ bɛ yen n'u ma se k'o ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ko tasuma bilala olu fana na fɛn ma k'a la hali n'a y'a sɔrɔ an ka wolomasiri tabaw bɛ yen u ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri ka bon dɛ ko n'a ta bɛɛ ko ni maa ninnu k'u kɛn bɛ ka san sɔrɔ an kan ye ha ko de y'a to sanga ni waati u bɛ fagali jugu la ani i k'a dɔn dugu ci i k'a dɔn k'a fɔ ani tasuma bilala maaw ka forow la Yusu an ye nin sama ka bɔ i k'a dɔn k'a fɔ soirée de Bamako kɔnɔ min ye Yusu Konate ale ka nɔbila sɛbɛn don bidon boli la Yusu Moro Antanti Awa Jara ko ne ko min an ka wajulukɛlaba ye min ye Mohamed Abu Chami misiriba k'an ta na dɛ wallahi Allahu akbar ka dɔgɔ ala yɔrɔ ni wajulu kɛ jamana in kɔnɔ dɛ ka dɔgɔ ala yɔrɔ a ye wajulu kɛ jamana kɔnɔ dɛ Moro misiriba yɛrɛ la a b'a ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ b'a wele ko misiriba cam ma b'a wele ten wallahi Moro ko 16h misira ka a jaraja bi kɛ an bɛ dugawu de kɛ ala k'a da yɔrɔ ne inshallah Moro ni yiriba dɔ bi ne ma wallahi diinɛ dɔ man kana siga t'a la ala k'an kunna ja ala ka hinɛ la ala k'a da yɔrɔ ne Moro a kɔni min ye ne yɛrɛ tanti ye Awa Jara a ye bonya ni karama sanga ni wato tun bɛ bɔ ka taa a ka wajulu lamɛn misiriba la ka tila ka segin Baɲamugu la wallahi nin bɛɛ lajɛlen ala k'a k'a ye nka ni ala ye min kɛ o de ka ɲi ala k'a ye arijinɛ sara ye amina rabi amin so waati nani jɔ waati jɔra an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka barika da sabu kelen fo bɔ foli o kɔni madara n'o bɛ masɔrɔ bi awɔ an b'a kɛ bakurunba foli ye faso kɔnɔ ani faso kɔ kan maaw ma tulo b'an na maaw ma ɲɛ b'an na bɛɛ ka foli ni an ma mabɔ maa la an bɛ kan bɛɛ da ni ala ka jɛ ye inshallah ala ka hinɛ i k'a dɔn jam na ka hinɛ an ka banbaatɔ bɛɛ lajɛlen amin inshallah amin